Yaya Diallo kunafoli dese min be ni a bɛ fɔ a ma analyste olu bɛ hakili jagabɔ ko o kɛ analyste kɔnɔ Umar Baba Traoré nin ye a ka nɔbila ye a y'a yira k'a fɔ ko si j'étais Bandao ni ne tun bɛ Bandao place la si j'étais Bandao ni ne tun bɛ Bandao place la j'allais commencer une tournée nationale afin d'être proche du peuple et recueillir ses aspirations parce que tous mes voyages sont orientés vers l'étranger. Ni ne tun ye Bandao ye ne tun bɛ tournée daminɛ ka yaala jamana a kɔnɔla la ka don a womisɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye o bɛ n gɛrɛ n ka jamanadenw na o bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ gɛlɛya min b'u kan n b'o o dɔn n'o tɛ n ka voyage an bɛ don min na ko bi o bɛɛ ɲɛsinnen don kɔfɛ yɔrɔw ma kɔfɛ jamanaw ma a ko si j'étais Bandao j'allais instruire au gouvernement de ne plus empêcher les gens de manifester. Ne tun b'a fɔ ne tun bɛ yamaruya ni n tun ye Bandao ye n tun bɛ yamaruya ka a di fɛn min ye gouverneur ma ni maaw ko k'u bɛ wuli ka jɔw kɛ u ka dusumakasaw yira ko k'u to yen u ka a baara kɛ puisque cela est un droit constitutionnel chèrement acquis depuis le 26 mars 91. Ko sabula ka bɔ k'i ŋaniya yira ka bɔ k'i ka dusumakasa yira ko o ye jo ye o ye hakɛ min n'a bɛ mɔgɔ bolo ni a dira bɛɛ lajɛlen ma kabini 26 mars la san 1991 o waatiw la a ko n'ale tun ye Bandao ye j'allais créer un cadre informel de dialogue avec la principale centrale syndicale UNTEM afin de lui convaincre d'attendre l'installation du nouveau gouvernement pour commencer les négociations. Ne tun bɛ sigi ka fɔ dɔ dayɛlɛ ni UNTEM maaw cɛ walasa u bɛ se ka sabali k'u bolo da u dusu la ka gouvernement kura ko o kɔnɔ. Ni ne tun ye Bandao ye j'allais enfin ouvrir le CNT, Conseil national de transition, aux entités lésées lors de la mise en place de cet organe, particulièrement les M5 RFP. Mais malheureusement pour moi, je ne suis pas Bandao. Vraiment, malheureusement pour toi, Brahma. Je ne suis pas Bandao. Tu n'es pas Bandao. Voilà, je ne suis pas Bandao. N'o ko ni ne tun ye Bandao ye n bɛ CNT k'a dayɛlɛ k'a walankata maa minnu bɛ yen ni olu ma jɔyɔrɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la M5 RFP olu bɛ se ka don a kɔnɔ cogoya min na nka Ala ma ne kɛ Bandao ye ne cɛ voilà. Umar Baba Traoré a ka hakili jagabɔ a filɛ nin ye Jagana e t'i ta jagabɔ ka fara kan. Vraiment n'i y'a bɛɛ fɔ an si tɛ Bandao ye n'an fɛn fɛn tun ye Bandao ye hali Ala k'a dan mɔgɔw bɔra wagati min na ka daminɛ le 5 juin ka se le 18 août ma laɲini minnu tun b'o kɔnɔ n'i tun y'an fɛn fɛn kɛ Bandao ye i bilalen a place la i tun b'i ɲɛsin o laɲiniw ma n'i y'a kumabaw ta k'a lajɛ transition yɛrɛ kɔnɔ a kun kan ka dɔ fɔlɔ mɔgɔw wulila kun belebeleba minnu k'a ma dunko juguya ka taa se lakanabaliya ma i b'a ye jamana in kɔnɔ Burama ne mana ni fɛn bɔra a la a ye fɛn ma bɔ a la dunko juguya b'a nɔ la dɛ jamana tun bɛ ka mara ni train de vie min k'a fɔ ko IBK tun bɛ bɛɛ nin y'a fɔ yan kunun ko Bandao sigilen k'ale ko a ma k'a ka bese ta fɛn min bɛ IBK bolo kuru la n'o y'a ka budget k'a ka dɔ caron ka bɔ a la mais n'o baara kun kɛra INTM ka gɛrɛfɛko kuma min bɛ ka fɔ fɛn caman bɛ ka kɛ bi ne bolo ni si kun tɛ kɛ mais n'i y'an selen nin fɛn fɛn ma ce qui veut dire que a bɛ n'a fɔ sonsoro taara sonsoro nana donc ni jamana kɛra o kelen ye maaw kɔni dusu bɔlen don maaw ni mun tɔɔrɔ don bɛɛ de tɔɔrɔ don jamana in kɔnɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ bɛɛ degunnen don lakana kɔni o tɛ yen tabarikala voilà. Tari ne e tun ye Bandao ye e tun b'a kɛ cogo di. Komi ne tɛ Bandao ye. Komi e tɛ lamɛn passe. Ni kun y'a fana ta k'a lajɛ kɛ Masi Jagina ye kuma fɔ cogo min na o kelen de don c'est à dire ni e nana lasigi problème dɔ sababuya de ye e la na ne bolo n'i nana fɔlɔ i ka baara fɔlɔ kan ka kɛ min ye o ye k'a lajɛ mun bɛ yen mun de kɛra mun nana ni nin ye solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la Masi i nana i ka temps ka dɔgɔ nka i seko ni damayira tun ye min ye i kun k'o yira fasodenw na ko ne se de kun ye nin ye mais Masi an ta ma kɛ ten a bɛ n'a fɔ
les priorités ont changé. C'est-à-dire wulika jɔ kɛra kun min kama wulika jɔ kɛra sababu min kama o livre datuguna o da kɛrɛfɛ ka bigin feuille kura ta ka dɔ histoire wɛrɛ sɛbɛn ma se an bɔ man di o kɔnɔna na donc c'est comme si population ka soulèvement min kɛra furi an y'an lasegin parce que an y'a dabɔ kun min kama a kɛmɛ sira la kelen ma ɲɛnabɔ a ko gɛlɛyara ko tɛ nin makura ni e kun ye bandaw ye ne kun ye bandaw ye Jangina y'a fɔ cogo min na bandaw yɛrɛ ka sɔrɔ ne kun bɛ dɔ b'o la mas k'a ɲini mɔgɔ bɛ n kɛrɛfɛ baara la mas k'a ɲini ka dɔ b'olu bɛɛ ta la halisa mas ne dɔ kun bɔr'o la hali ni min wulila grève la mas ni e ko jamana ka gɛlɛn mas olu b'i lamɛn koyi a filanan o kun ye ka jigin jamana kɔnɔ mas ka jamanadenw k'u lamɛn gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan mas k'a lamɛn mas ka taama ni o siraw ye mas n bɛ min f'i ɲɛna CNT kɔnɔna min filɛ nin ye sigikafɔ bandaw yɔrɔ M5 RFP de wulila yaasa fanga in bɛ se ka a fanga dɔgɔya cogo min na ni minnu ye ale yɛrɛ wele a fɔ ko ka taa dɔrɔn k'a ka taa donc minnu kɛra sababu ye k'ale yɛrɛ wele donc ale n'olu bɛɛ de kun kan ka jɛ ka nin mɔgɔ ninnu lamɛn masiw ko fɛn kun b'u bolo k'a proposer masiw ka proposition lajɛ mais ne kun tɛ n tulo jɔ a kɔrɔ k'a fɔ ko jamana cilaw don bari n'i ma gɛrɛ mɔgɔ la k'a hakilina dɔn fɛn min b'a bolo k'o sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn mas e bɛ se k'a dɔn k'a dɔn k'o ye jamana cila ou bien o ye jamana jɔla ye a filɛ tɛ mas an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi an bɛ nin ko ninnu gɛlɛyaw de kɔnɔ mais an bɛ min fɔ il est temps a ka segin a kɔ kalo 9 min tora a kana to transition ka ban ka mɔgɔw to tan dɛ surtout INTM ka grève mas INTM ka grève min filɛ nin ye olu bɛ ka résoudre cogo min na nin t'a solution ye c'est-à-dire ka kumacogo sugu dɔ bɛ k'a ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ aw ye jamana marabagaw de ye bras de fer ta aw ni jamanadenw cɛ ni syndicat dɔ wulila k'a fɔ ko ni anw bɛ nin laɲini de kɛ masiw ka hakɛw de don n'u ka hakɛ don ne ɲɛna sigi ka fɔ de la bɛnkan bɛ na mais bɛnkan min mana bɔ o kɔnɔ foyi tɛ bɔ o kɔfɛ mais mas o kɛlɛ ti ban a ka gɛlɛn o fɔɲɔgɔn kɔ ti ban ala k'an kunnaja yarabi kibaruya caman kɔni dakuruɲɛ fila fɔ Umaru ye kuma dɔ fɔ a bɛ mɔgɔ jigila yɛrɛ misɛnya bandaw ka ko la cogo di bandaw ye voyage min kɛ Mali kɔfɛ k'a fɔ ko Mali dugu kelen tɛ yen n y'a dan ne ma kabini nana ma taa a ma bɔ Bamakɔ fɔlɔ samiya bintɔ min filɛ nin ye i b'a kalama hali Baginda ma se yan a ka taa lajɛ a ka taa yɔrɔ mun na ni Mali la ni sɛnɛ nima yɔrɔ ye Sikaso n'a ɲɔgɔn a ma taa parce que bibi na olu ja tigɛlen don k'a sababu ye ko bingani wale a ka taa garantie dɔ d'olu ma sa an k'a ye terrain kan garantie jumɛn a ka taa garantie d'u ma mɔgɔw ka sɛnɛ kɛ lafiya la ni sɛnɛ kɛra ka ɲɛ ni sɛnɛ kɛra Bamantu bɛ munumunu na fan bɛɛ bandaw de bɛ voyage ni voyage la ka ti i sen jɔ yɔrɔ dɔ la n ka jamana kɔnɔdenw ye nin a nana kunu n'a ma lajɛ de kalo joli a dini kana kalo 10 bɔ bandaw tɛ Mali Vancini Kulubali a ka so dɛ o kumana a m'a fɛ ko ni transition date dafara k'a b'a bila ale a bɛ k'o don ne kɔnɔ bandaw tɛ ka foyi kɛ n'o don kɔnɔ tɛ a y'a fɔ a da la dɛ a ko bandaw ko ni date tɛ tɛmɛ k'ale to yen fewu n ye bandaw ka discours in lamɛn bandaw ye discours min kɛ bandaw sigi don ka bandaw bilama ye ale ye serment prêté min kan masi o tɛ nin ye dɛ tɔw ɲuman na c'est diamétralement opposé bon ala k'an kunnaja ala ka hakili ɲuman d'an n'a ma kunun kibaruyaw carila Kati kɔnɔla la an ye wulikajɔ minnu ni ɲininkali minnu ni sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ kunu ani bi cɛ maaw b'u ka taa ni ka segin na normal la Kati kɔnɔ taa ni ka segin bɛ ka kɛ normal la i b'a fɔ sura a tun bɛ cogo min na bi fɛnɛ a bɛ ten o b'a jira k'a fɔ ko basigi o bɛ yen ala ka jamana basigilen to ala ka a basigilen to ala ka a basigilen to an bɛ taa ni kibaruyaw ye n'a sɔrɔ maa minnu ma daraka dun fɔlɔ e ko daraka duman tɛ nin ye daraka duman filɛ k'a di bɛɛ lajɛlen ma ne kɔni ma daraka dun fɔlɔ ne ma daraka dun fɔlɔ e m'a dun i kɛcogo dɔ i kana n segu ye bon a ko kɔni filɛ nin ye minnu ma daraka dun mais kuma kura tɛ dɛ
kumakɔrɔw do nga kumakɔrɔ minnu do ni an tora ka ɲɔgɔn hakili jigi Jaginɛ ka kuma do bɛɛ k'i ka hakili to i ka fɔta la ka Wage fo nin yɔrɔ in na réconciliation ministre kɔrɔ an bɛ foli ni tanu ko o lase a ma ka a fo nin yɔrɔ in na kosɛbɛ voilà an bɛ foli ko o di a ma o tɛ a fɔra ko tiɲɛli minnu kɛra k'a daminɛ san 2013 la ka taa bila san 2020 na a ka ja san 2021 olu de ɲɛfɔtɔ do président ka avion maaw hakili b'o la o sanna ko maa tɛ o prix dɔn kelen a fɔ fila miliyari 70 o bɔra jamana kɔnɔ k'a fɔ ko o bɛna san ko ka kɛ ka armement dɔw san o don kofɔlen kama u ye société kelen société min ni u y'o kɛ 6000 ye maaw hakili ka to o la fɛn sabanan min bɛ yen ni o bɛ se ka fɔ a ye fɔ min ma loi de programmation et d'orientation militaire nafolo kasabi min bɔra o la CFA wari miliyari 1,230 a yɛrɛ tilala ka caya n'o ye kɔfɛ o kuma fɔra n'i ye o ko ta k'o lajɛ fɛn min bɛ o kɔnɔla la o de ye blindé en carton maaw hakili b'a la fɛn min b'o o kɔnɔla la avion cloué au sol maaw hakili b'o la o ko kelen kɔnɔla la fɛn min bɛ o la o de ye a bɛ fɔ min ma ko bénéfice sur le taux d'échange 2 milliards 100 millions i hakili b'o la u ye tɔnɔ min sɔrɔ a ko ka tɔnɔ kan tɔnɔ Jaginɛ naaninan ko citerne dɔw feerela jamana ma citerne kelen miliyɔn 130 ka sɔrɔ sugu la n'i ko k'i b'a san miliyɔn 50 do citerne caman feerela jamana ma o ko la o bɛɛ bɛ sabanan kɔnɔ naaninan na i b'a ye k'a fɔ ko an ka armée u ye da hakɛya min fɔ a la ani a da yɛrɛ n'i y'o ta k'o lajɛ olu tɛ kelen ye ko o bɛ kɛ sababu ye an ka wolomasiri taba ɲɛma dɔw bɛ yen sara min bɛ ka minɛ jamana yɛrɛ kɛsu la k'a fɔ ko o de ye armée da ye k'a sɔrɔ o tɛ surunya armée da la olu bɛ ka tɔnɔ min sɔrɔ o ko kan CFA wari a miliyari 70 san o san miliyari 10 voilà an ka taa voilà o ye joli n'a ye kelen fila saba naani an ka taa duuru nana voilà de l'argent attribué par l'Union européenne aux femmes ont disparu par manque de traçabilité en 2020. Union européenne ye nafolo kasabi min ta ko k'a di an ka faamaw ma n'o ye an ka armée ye Jaginɛ ko o wari ko o tununna ma taa a tunun cogo dɔn wɔɔrɔnan 9 milliards depuis 2014 du budget national octroyé à Ozone Mali pendant qu'elle n'a jamais effectué 60% des travaux à exécuter, et cela en violation des dispositions du code du marché public. 9 milliards au Tarakoko au dit Ozone Mako aka Bamako Sanuya Bamako Sanuali koni o takaleka Ozone reka bara laje keme saradala ko al Ozone maseka bioro ke folo angata Ozone beni tari Ozone beya a kelengelenu bene abe iba kelengelenu folang muye ka caya to mina kwani o jol nay woro wolonvla le bradage des biens publics le bradage des biens publics encore ou l'occasion est donné encore en location au même état état kaso ka kala ko o jurudo état yɛrɛ la walima ka a louer état ma Jaginɛ e ka kɛ ministre ye sisan état ka so bɛ yen u bɛ tila ka o louer ma ou bien i yɛrɛ ka so Bacili delila ka nin kuma fɔ mɔgɔ ye ministre la k'ale kɛlen ministre ye k'u nana ko i ka so ko an b'a kɛ i ka so an b'a kɛ luwanse la i yɛrɛ ma wari bɛ di yɛrɛ ma wari bɛ di yɛrɛ ma n'i y'a faamuya u bɛ prime de logement min di sisan o de kɛlen don i ka location merci i ka so merci o yɛrɛ de ko don voilà bon an ka taa ɲɛfɛ a Chegina, énergie du Mali transformée en service de business. Maintenant, le peuple malien dans la misère. L'Union des cotonculteurs, une boîte de business
pour financer les élections et au profit d'un clan. Tiens, de Wagalono. Hein? AGFO, AMRTP, AGTIP, PMI Mali, les péages, HI 2000, Office du Niger, CMDT et autres sont devenus des gîtes d'argent d'enrichissement illicite. Voilà. Les permis octroyés à des clans avec une exonération de 40 milliards par an sur le carburant, bien que le prix de l'or qui varie entre 55 et 56 dollars. Délégance financière, les rapports de l'OCLEI faisant état des milliards de transactions par des fonctionnaires d'État et surtout certaines passées. Voilà. Jate min bɔra o de ye nin ye n'i ko k'i b'a bɛɛ jate k'a daminɛ san 2013 la ka n'a bila i bɛ ka fanga dɔrɔn sa i bɛ ka fanga yɛrɛ de tɔgɔ fɔra o kɔnɔna la mɔgɔw sigilen don ka kɔnɔli min kɛ nin kow donna don sira minnu ni bɔ sira minnu fɛ cogoya min na a tiɲɛ ka da maliyɛnw tulo kan wari min dunna foroba wari min dunna o ka segin jamana ma walasa baaraw bɛ se ka kɛ yanni an ka taa kɛ jurutabaw ye kɔfɛla la ko n'i ye nin wari bɛɛ lajɛlen segin ka na ko a ka ca Ala fɛ an kungo caman bɛ yen a bɛ ɲɛnabɔ dɛ tari kuma tɛ nin mas commentaire tɛ ne bolo nin kan wallahi parce que n t'a dɔn fɔli de tɛ k'a ɲɛ wa baara de tɛ ka kɛ wa n t'a dɔn OCLEI ni vérificateur salaire ninnu di kun ye jumɛn ye parce que finalement olu de bɛ yan nɔ pour que k'a contrôler o anw minnu bɛ kɛnɛma anw ɲɛ b'a la mais n'olu ma papier kɛ k'a d'a kan a bɛ kɛ cogo di. bon i b'a dɔn problème ye min ye olu b'u ka baara la o mais olu ka problème ye min ye u tɛ se ka maa minɛ quoi u bɛ vérification de kɛ mais minɛli bɛ kiiri de bolo quoi a ko bɛ ten de o sinon olu ka baara ye dɔrɔn ka yɔrɔ vérifier mais sariya t'olu voilà ka rapport di ni rapport dira donc o tɔ bɛ n'olu ye baara kɛ k'a o tɔ bɛ fanga ani kiiri de bolo. ayiwa n'o tɔ bɛ fanga ni kiiri de bolo. n'o tɛ rapport min ni a dira Ibrahim Boubacar Keita ma président kɔrɔ bandaw nalen o rapport kelen fana tara fɛ vérificateur fɛ ka d'a ma. o kuma halisa Ala ka na ni justice ɲɛnama ye jamana in kɔnɔ. yarabi kuma tɛ nin ye Makura. Mas nin ko in kɔni an y'a kuma fɔ sa fo ka sɛgɛn an ɲɛna ko transition nalen olu yɛrɛ kun bɛ ka ko fɔ cogo min na k'a fɔ ko corruption bɛ na kɛlɛ an ɲɛna ko nin wara belebele minnu ye nin kasabiban minnu dun a bɛ ka kɛlɛ koyi k'u bɛna sama ka u bɔ wo kɔnɔ a bɛ ka kɛlɛ koyi an y'a ye dɔw datugura e ye suite jumɛn sɔrɔ a la. ayi maa yɛrɛ ma datugu maa ma datugu yɛrɛ waati dɔ la u tun bɛ k'a fɔ ko dɔw nɔ minɛnen don dɔw i ye suite dɔ sɔrɔ a la. ayi maa yɛrɛ ma minɛ Makura c'est-à-dire nin fɛn minnu filɛ nin ye ne kɔni ne yɛrɛ n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ n ko hali taalen ɲɛfɛ nin ko in bɛ kɛ ko bilalen de ye sa parce que i b'a dɔn i bɛ ka tile la a kɛra an yɛrɛ k'a dun an k'a to yen an kɛrɛfɛ mɔgɔw k'a dun parce que ni e bɛ fɛ ka fɛn dun ka fɛrɛ a la i b'a to yen tɔw fana ka profiter a la o. manze ye faire manze. o de don donc nin ko in kɔni an y'a fɔ ka dɛsɛ an bɛ dugawu de kɛ fɛ Ala ka hakili ɲuman di an ka jamana marabagaw ma. Ala k'an kunna ja. yarabi. Jalinɛ kɔrɔfɔ tɛ. maa dɔw bɛ yen olu tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ parce que a ka gɛlɛn quoi caman bɛ yen bi surtout kuma min bɛ fɔ armée kɔnɔna la dunko juguya min kɛra armée kɔnɔna la a cayara dɔɔni dɛ a ka ca parce que n'i y'a yuru nafolo min taara n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ armée kelen ta ka ca n'a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan donc ce qui veut dire que problème yɛrɛ ye min ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o ye lakanabaliya gɛlɛya ye o lakana dun bɛ kɛ ni musaka de ye u b'a fɔ cogo min na nafolo o de ye kɛlɛ yɛrɛ nin ye mais nafolo mun ye kɛlɛ nin ye n'o bɛ taa n'o tɛ don a don sira fɛ et puis fana a bɛ fɔ ko nin cɛdenya kɛ bɛ yen ko o tɛ yen ne bolo minnu b'an kun bi bandaw yɛrɛ ye sɔrɔsi de ye mɔgɔ ne bolo sɔrɔsiya ɲɛ man ka fɔ bandaw ye c'est un militaire et puis n'i y'o bɛɛ ta ka bɔ yen ka bandaw ka discours in lajɛ bi ko bandaw bɛ discours in da ye discours kɛ kuma mɛnna sa discours in ko ka tila ka discours in lajɛ don sɔgɔma ko bandaw bɛ discours in lajɛ ka tila ka na Mali taabolo ta et puis mun bɛ maa kamana gan nafolo mun fɔlen filɛ a bɛ maa minnu bolo ninnu de bɛna kɛ cɛbɔ ye Mali kalata la a caman donc
mun de bɛ kɛ mɔgɔw de bɛ san baramaw de bɛ di sukoro di mɔgɔw ma u ye selimafɛnso a ka ca bon ne ɲɛ bɛ mun na dɔrɔn o kelen de natɔ don sunsuru taara sunsuru bɛ na Ala ka Mali yɛrɛ de kisi quoi malidenw fɛnɛ k'a lajɛ hali don ko Bangoni Sirifu y'a fɔ ko mɔgɔw k'a lajɛ sa u k'a fɔ k'u fara u ka maa ɲɛnɛman ta parce que ni wari minnu tunnen filɛ na a tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo dɛ a b'olu de bolo n'u bɛ bɔ don min na n'o wari de bɛ bɔ ka tila ka na mɔgɔw san kana dɔɔni d'a ma ka tila ka yɛlɛ e b'a kɛ quoi i b'a Ayisa nin di élection fɔlɔ ye radio baara la ne bɛ fɛ ka mun fɔ e kɔni bɛ faso den dɔn ne bɛ fɛ ka mun fɔ k'a fɔ k'an bɛ gɛlɛyabaden mɔgɔ ko tila ka na wari mɛn mɔgɔ dɔ la ka dɔ majamu yan ka a maja a ko ka jɛ ka di mɔgɔw ma k'a sɔrɔ aw ka nafolo de b'a bolo aw ka 20 n'a ka 10 de b'a bolo aw ka impôt n'a ka taxes de b'a bolo u bɛna dɔw kɛ komi Bando yɛrɛ ka discours la k'a y'a fɔ corruption kɛra ko mun yɛrɛ ko a suya wa ou bien ko mun yɛrɛ dossier ninnu na corruption yɔrɔ la a ka o de fɔ ye ni mun kan ka ta o bɛ ta donc ça veut dire que ni fɛn ma ta o man ka bali maa la o besoin o besoin de la ni o besoin ni fɛn yɛrɛ ma ta sinon bibi na a diyalen no bɛɛ ma hali Masi terikɛ y'a fɔ transition nalen Kawuti min y'a fɔ dɛ n tɛrɛ diminen don dɛ a ye kuma fɔ ninnu ka baara kun kan ka kɛ de fɔlɔ an daminɛ sa ka wari ko mun fɔlen filɛ nin ye ka nin wari ko in ɲɛɲini ni nin wariko in ɲɛɲina mɔgɔ o la ni mɔgɔ b'a la ko i da bɛ nin wariko la olu ka disqualifier ka bɔ Mali kalata ko la an kun ka taa ten mais ni nin tora tan wari bɛ minnu bolo olu kelen de bɛna ni wari ye ko an dun b'a dɔn a bada bɛ kɛ tan tɔ de o kelen bɛ tila ka bɔ ni nin wari ninnu ye kun ka d'a ma Pɔnɛ Martyr a yɔrɔ nɛgɛ min karilen don a dilanna Pɔnɛ Martyr bon tiɲɛ yɛrɛ la kunun tɛmɛna fɛ mais m'a jate bɔ a ma dilan min fɔra kabiri o san ayi o tɛ a dɔ ko k'a ma dilan kunun dɛ a ma dilan dɔ ko k'a ma dilan i bɛ taa sɔrɔ ale y'a ye dɔ bɛ ka bataki ci a ma ko halisa k'a ma dilan dɛ dɔ y'a kuma fɔ yan kunun a dun kuma de la k'a fɔ ko Pɔnɛ Martyr yɔrɔ in tiɲɛnen don ayi o dilanna o kɔfɛ o mais nin ye kura wɛrɛ de ye nin ye kura wɛrɛ ye cɛ u tɛ nin dilan nin ye ne ka grève tɛ sira kelen na dɛ ni n'o bɛ sira kelen na UNTM ka grève tɛ yan service minimum tɛ yan Masi o to yen sa service minimum tɛ Ala ka n'i ci ka bɔ Bamakɔ o ka nin kelen nin dilan koyi Masi ɲamanton bɛ Bamakɔ o to yen Makura goudron daw Makura axe de monument de l'indépendance ka taga bila Maliba la Makura c'est-à-dire centre ville camancɛ Makura o fana ye grève ya non mais fɛn kana fɔ walayi ni samiya donda sera ko samiya yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ sira yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ u ye caniveau bɔli minnu kɛ kana kuma fɔ lanterne de don ayi parce que problème sisan n'u ye fɛn ninnu bɔ on dirait que ni yɔrɔ mun bɔra o ka cɛ mais u kɔni bɛ k'a bɔ a bɛ ka bɔ ka tugu a bɛ tila ka jigin dingɛ kɔnɔ tuguni Cɛkɛ ɲamacɛlaw fana de faralen don municipal bɛ grève de la ayi an ka kuma wɛrɛ fɔ an ka nin to yen an ka dɔ wɛrɛ fɔ walayi an ka nin to yen sinon Bamakɔ nɔgɔ ko kɔni fura t'o la nin daminɛna de an k'o to yen an ka Bamakɔ nɔgɔ dingɛw fana bɛ ka bɔ u bɛ ka dingɛw bɔ ka bɔ dɛ daminɛna de lundi dingɛ bɔli sinon ministre min tun bɛ sirako kunna a na kuma a tun bɛ ka siraw lafa minɛ baara taabolo tun ka daminɛ nka maa de tɛ tanu an ka jamana in kɔnɔ maa tɛ tanu dɛ n'i ma ko min laban ye n'i ma ko min laban ye n'a bɛ maa kɛ fila fɔlɔ de i b'a fɔ ko karisa ka ye mais a ta gangaro sinon a ye sirako sinon a na kuma ni a sera k'i kɛ siraw kan dɔrɔn ka dingɛw k'u bɛɛ fɛn wa carré kɔnɔna caman kɛra goudron ye ale ta gɛlɛya kɛra péage ko ye ale ni transporteur ma se ka ɲɔgɔn faamu o nana ni gɛlɛya caman ye sinon dingɛw bɛ ka bɔ o bɛ faamu parce que samiya don la dingɛw bɛ mais a ka cɛ joona a bɛ cɛ cogo di ni municipalité n bɛ k'o kuma o tɛ se ka kɛ o Ala k'an kunnaja de Ala k'an kunnaja ni municipalité i b'a dɔn kɛ depuis nin tɛ u bɛ dingɛ u bɛ fossé ninnu u b'a nɔgɔw bɔ ka tila ka ayi fossé yɛrɛ ka bɔ a la dɛ Bamakɔ yɛrɛ de nɔgɔlen don Bamakɔ nɔgɔlen dɛ wallahi n ye capitale ta Afrique Mali b'a la dɛ jamana mun capitale nɔgɔlen don n'a bɛɛ Mali b'a la ni Mali yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ ye kɔni ni Bamakɔ yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ ye kɔni Mali b'a la ni Bamakɔ yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ ye kɔni Afrique Mali jɛlen don ni dumuni non mais tiɲɛ don koyi Jɛginɛ an ka fɔ dɛ mais olu tɛ Jɛginɛ si tu vois que i bɛ fɛn tɛ o kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi don
Ni e be jamana wɛrɛ nege minɛ et tu trouves que ka bɔ yan nɔ ka t'i ka dore kɛ dugu wɛrɛ la anw ne fɛ yan brochette tigi bi i sigi k'i kɔ don ɲamanton na sogo bɛ san sogo a bɛ ka sogo jeni i b'a ye limɔgɔ fimanbaw bɛ bɔ u da sogo la u bɛ munumunu Brahma ka taa sa mi kɛ an ne fɛ yan tɛ yan ayi ka ɲi sisan an ka taa mais tiɲɛ na bɛɛ k'i ɲɛsin ka baara ma wa mais fɔ ministre dɔw yɛrɛ bɛ olu t'u an ne fɛ yan i bɛ fatɔ banabagatɔ ye a bɛ boisson bitɔni a b'a tɔmɔ a b'a sugunɛ k'a kɔnɔ walima a b'i da i to a kɔnɔ a b'a fili ɲama na dɔw wɛrɛ bɛ tila ka na kɔnɔ o ta ka to o kucukucu ɲɔgɔn ni dabilenni an bɛ tila k'a sa wallahi o bɛ kɛ dɛ an yɛrɛ de la ka reportage k'a mais Bamako tɛ yan ni an ka réalité wallahi mais Masi ne bɛ fɛ k'a dɔn ni an ka réalité yɛrɛ ne bɛ fɛ k'a dɔn Masi ni conseil des ministres bɛ kɛ ɲininkali don dɛ vraiment ni conseil des ministres bɛ kɛ salaw ministre bɛɛ de tɛ wele yan awɔ bɛɛ bɛ taa conseil des ministres la ça fait ministre bɛɛ bɛ taa conseil des ministres la ministre bɛɛ bɛ taa mun fɔ de fɛnw tɛ de i bɛ na n'i ka i ye baara minnu kɛ dɔgɔkun kɔnɔ n'i bɛ fɛ baara minnu ka kɛ i b'o de sɛbɛn ka na n'o ye o hali ni min ma kɛ o bɛ sɛbɛn i b'o de sɛbɛn ka na n'o ye o hali ni min ma kɛ o bɛ sɛbɛn n'o ye Masi c'est à dire ministre minnu ɲɛsinnen don nin fɛn ninnu ma c'est à dire Masi olu bɛ taa mun fɔ olu bɛ na mun wɛrɛ de kɛ tuguni ci wɛrɛ b'olu la koyi voilà pour en arriver là c'est à dire olu bɛ taa mɔgɔw bila c'est-à-dire u bɛ taa ɲɔgɔn bila u sigi ka fila fɔ ci wɛrɛ b'olu la u bɛ tila ka wuli ka tɛmɛ an ka nin sira in na kɛ Tour d'Afrique sira in a banna fɔlɔ yɛrɛ ka ban feerekɛlaw ma a bɛɛ minɛ ka ban u y'a bɛɛ minɛ feerekɛlaw sira in yɛrɛ bɛɛ minɛ ka ban ka sɔrɔ a yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ sira yɛrɛ ma di yɛrɛ sira yɛrɛ ma ban yɛrɛ mais a bɛɛ ma minɛ nin yan yɔrɔ mun bɛ yen fɛn assemblée kɔfɛla in yɔrɔ ayi n bɛna min f'i ɲɛna assemblée yɔrɔ in waati dɔ la i bɛna mɔgɔ ka bana de wuli waati dɔ la u tun b'a dégager yan ne yɛrɛ de y'a mɛn feerekɛla minnu bɛ sigi gitɔrɔn camancɛ la don dɔ sɔgɔma n taara sɔrɔ u ye minɛnw bɛɛ cɛ ne ko mun de la n k'aw ma sigi ko non k'olu bɛ wari de sara pour que u ka sigi ko comme olu ma wari sara k'u nana ka n'u kɛ mais ayi n bɛna yɔrɔ dɔ yir'i la dɔrɔn Mayembugu sirafara la mangoro feerelaw ni fɛnw tɛ taa olu tɛ ka mototigiw bɛ tɛmɛ sira min fɛ kari place u tɛ ka kɛ suguya an y'u ɲininka n ko mun na n ko aw bɛ feere kɛ yan n ko i yɛrɛ sigilen yan n ko i man ka sira i ni yɛrɛ ɲɛ yan k'olu bɛ ka wari sara mairie de ye koyi k'olu bɛ ka wari sara mairie de ye c'est à dire sira yɛrɛ kɛ sugu ye mais assemblée yɛrɛ gitɔrɔn camancɛ sotaramaw bɛ tɛmɛ mangoro fara i bɛ ka moto ɲɛfɛ fɛrɛ minɛ a kan dɔrɔn a banna i bɛ bi Bamako fan bɛɛ de do tan minnu bɛ taa Masi ni ci t'olu la olu bɛ se ka to duguma quoi baarakɛlaw bɛ yen koyi mais baarakɛla de ka ca ni baarakɛla ye jamana in joli ka gɛlɛn koyi est-ce que ministre i bɛ na conseil des ministres la jɛngɛ kuma t'e bolo ka fɔ e ma fɛn kɛ semaine passée semaine min bɛnalen e tɛna fɛn kɛ jamana in joli ka mun fɔ de jamana in joli ka gɛlɛn olu minnu bɛ olu ka jigin sa olu ka jigin man di u bɛ dɔ la ministre bɛ ka ministre jumɛn de don f'a ye ko mun yɛrɛ ko circulation alternée n t'a dɔn ni hakili b'a la a dɔw bɛ sen halisa o polisi dɔw halisa o axe bɛ sɔrɔ ayi polisi dɔw bɛ ka wari sɔrɔ o la bi dɛ o circulation alternée Alahu akibaru i b'a dɔn n'a baarajigi heure sera ayi jɛgɛ bɛ nin kuma fɔ circulation alternée nin ye maloya la ko c'est un constat n'i yaalala Bamakɔ kɔnɔ de i b'a ye quoi c'est-à-dire heure de b'a la heure dɔ de b'a la bon o heure ko tɛ fɔ bilen dɛ au lieu de polisikɛ k'i n'i jɔ a tɔgɔ k'a fɔ ko ka barrière da mɔgɔ tɛ tɛmɛ yan fɛ bilen non o t'a la bilen dɛ polisikɛ bi ayi u b'u dogo kɛrɛfɛlanin na taa Amudalayi Kaburudo kɛrɛfɛ u b'u dogo de k'u dogo kɛrɛfɛlanin na donc e natɔ dɔrɔn u girin ka bɔ ten ko e t'a ka la ko circulation alternée bɛ yan bon o ye 600 de e b'o dɔn cogo di ayi yɛrɛ hakili tɛ fɛn min na barrière dalen tɛ foyi n bɛ k'o de fɔ u t'u jɔ dɛ u b'u dogo de a filɛ nin a yɔrɔ filɛ dɔ filɛ nin ye Kanku Musa yɔrɔ la Darabugu sirafara a yɔrɔnin na Kanku Musa yɔrɔ walayi i bɛ polisi dɔw de dogolen u t'u dogo dɔ ka magasin kɔrɔ e bɛ hali mairie da yɔrɔ o sigi dogo Mayembugu sirafara mairie yɔrɔ mairie ɲɛsinnen bɛ fɛn ma i ti jɔ k'i tilen carrément polisiw b'u dogo ka bɔ jamana in bɛ tan de quoi laisser aller bɛɛ de tolen don i yɛrɛ ma wallahi Masi ne yɛrɛ kɔni an bɛ jamana sugu min kɔnɔ ne m'a faamu u b'i ɲɛkun na ye n'i kan ka fiyɛ
Oui, il y a quoi. Ni manga, ni oui fier, ni il y a qu'une position et droit. Non, non, c'est bon, tu peux aller. C'est bon, Kata. C'est-à-dire, moi, de bière, mega am de la tame voce ne la jo. Ne mo am fana ngam kuna ful dilawa. Oye kuna ful ta. Masotoi. Amani nga kartila. Masi ni ko otoi. So mara na 600 masi ne na to radio la aéroport pour tout. Pero olu kon be je ote tifo ile. Olu minu jole me. Wallahi masi police ga ne na to la dron u mo fla. U fla be u bolo bo nyon fe. Ka ketan nyenge ndamunu sani nga sama ka vitre la jigi ka nye black te premier la masa ko madame ko tu peux partir. Masi no ye poussière wuli ni ko mara ine. Moi parce que nta don ibe mu fo. No ya yere makura stranye bi ku ibsika war boga di ku ga tebe ubi tapajirio. Ni ibsika war boga di war ube fait no fodro ko i tara à l'encontre de ça ou bien ça. Bon malikura jamana ko jamana nyama odron tere bere c'est mal. Parce que politique est fier, qui veut régler là. Tu sais que tu n'as rien à lui donner. Ah bah non. Tu n'as rien à lui donner. Et le strang il va strang à Adamo. Ni te strang à Dima. Ni jora na iga papier d'afaleno ateshala. Ateshala. Mais formation nous c'est fait. Ni nous kanga menke ou manga menke automatiquement funya na de. Makura. Ou bien be explique na français mais na uti français mais makura baby yere de koi. Hein? Fait formation ni sans jamana ngono. C'est-à-dire ne ma mi famia. Baby yere. Ni dans la circulation na. Itani o ekele. Ibi tani flana ibe posumna mi blaga na circulation na. Ni bara jigine be to tadama. Sharia be jamana kono mais sharia ti bato. Akumagacha. Circulation ngono blaga. Ogo nogole. Sosobe mauka kosebe segeme mauka awo wa ministry so be police kolondo fana be mauka awo sécurité fana be akalaje quoi aglera wala akalaje do kala kan aglera ya amashede amita angata o nantara kuna fulidije mimbe nabe fama les sphinx aye kiwariadi jangine ida de laga shenin kiwariai manga les sphinx ya awala kusube akoko l'Union européenne suspend son aide à notre pays à cause de la gestion opaque des salaires et indemnités de nos bidas. Ayira kafo ko famiye Union européenne kayira no ye fragile kauka franyonga kuluye ko gwademe ko uye atige anga jamana la ko ka asababu ge munye ko ukunya nyini kabini wati jan kafanga ulumashiri tabaw usara akatme bangife wala be don la julikanga do anga ulumashiri tabawla kalola be don onga kake egani isra mine kake tigani tigay adola ko maje chama ko obe aje o kama Union européenne ya wajibiya ko fo ode kake anga surasu ko sara akatme bangife wala ko obege sobuye ulubuka demain obekanye note ateke ya ira kafo ko ni anga wolo mashiri tabauta ko keme sarada la biolomvla aninduru ko o sara ko obeke tigela ko ni yeraye anga wolo mashiri tabami ka asara ka betime bangife ka chamana ko uira de beta kontu daele lenko abe soro kateme kasoro ko ni surasi kuluta ka laje ko surasu ka chakeda membe ni o ka bara e kanimbela jelesiki senga ka konti daele surasu ko otoko ko international militaire ko international militaire yere ko oteka ni baraka ake tola ko kama ko jatew de yal jatew de kira ka laje o jatew kele ko ayira ka fo ko 6541 milliards o de be di o de be ke maje wo de be klama dama doni nyonche akko kama sara sube sara ka warto ba 2000 to ko odi yoyi avec madi ko kadam ne san 2013 la kana ablabila ko maje min kera ni o fena be ni ko kono la ko biti jo ko sefa wari a milliard biolom vlala ko ba ira ka fo ko wati wo 100 milliard temps o de beta ni ko gongona 100 milliard temps ko o de beta ni ko gongona ko ka fara o beka ko awari ko taro wara talare ko surasi nyema dowdi dabe ni kula kabini san 2013 kana se fo bima ko bulo furba wari o beka dum bulo flala choko mina abeka dunti
ko ni atemna bangi fe surasi na dado na temna bangi fe wari min ganga do ala ona dado o ko ga ko na kera bulo ni bulo yi o ate dado surasi te dado o wari kasabi min mega do ala o fana te dado ko kabini san 2013 kibaye ka foko surasi do be bo joraina do bena do bo joraina do bena ko ga ko ka damne 2013 kana bla fo bila o ibaye ka fo ko ako ama dabla alisa akobe sena kuna foli disma les swings ko lui kelenga akma ka afo ko ya soro Ibrahim Dairu ale de soro ka ministry kale ko damena siri akola ko ka damne odona kana bla fo bila tamamene ko wako shishimabo ambe domina iko biko akoko aglera fo kata fo atuti o kuna manya ka fo kangaru dara kangaru mame o Union européenne ko lu fene kon ya yira ka fo ko drome clé atedo ni sirain fe an ga jamana kono tanke sura su sara amatme bangi fe tarik mafle mas la même passe ni do sera folla asira ka fo ko tika sarata banque la vu que public do je pense que lu chama abi teme à travers les banques fan chama ma jatimne ka fo ni sarakera iba e banque da ufaleno kosebe mais je pense que na manye a financement mi ga bo yoro were di la moi c'est surtout faraja enfant fait akare ulu ka traci fen chama na akaine traci yere de kaya la na kera bolo ni bolo traci te yala fɛn dɔw bɛ olu bɛ tigɛ ka bɔ a la u bɛ di mɔgɔ dɔw ma donc a nɔ kɔni a ye man di parce que n t'a dɔn ne hakili b'a la wagati dɔ la an y'a fɔ k'a fɔra ko mɔgɔ minnu décédera olu ka salaire bɛ ka ta mais jɔn bɛ ka n'a ta donc wagati nin kɛra a tun fɔra ko bɛɛ ka na sara minɛ pour que i ka ye ɲɛ na i ka repérer mais ne bolo voilà contrôle physique ne bolo sisan non o contrôle physique kan ka ban bɛɛ yera bɛn dɔ na donc ça non am se ka tɛmɛ sira kɔrɔ fɛ makuraw taara koyi ayisa masi contrôle bɛ se ka n'a organisera contrôle bɛ se ka kɛ wagati dɔ la ka taga bila wagati dɔ la o bɛ se ka kɛ o caman bɛ se o ka nɔgɔn jamana yɛrɛ bolo fo k'a faga donc ni contrôle physique kɛra période dɔ kɔnɔna na aw b'o mɔgɔ hakɛ dɔn aw kan k'o somme hakɛ dɔn o ka taa banque la ni recrutement kura fana kɛra ainsi de suite mais tiɲɛna masi n'i ye financement kɛbaga ye n'i tɛ k'i ka wari ta yɔrɔ dɔ fo e bɛ ka wari di ten tɔ c'est normal vraiment a ka gɛlɛn alors que a bɛ ka fɔ kuma bɛ ko surasiw b'u plaigner ko les salaires ne sont pas voilà dɔw hali kɔsa in na problème min kɛra circulation na porte parole bɔra k'a fɔ ko non ko n'i y'a ye ko olu ye nin kɛ ko c'est parce que ko ils sont pas bien payés ala k'an kunna ja kuma filɛ nin ye makura je passe la même dɔ kɛra Brahma, Union européenne ka kuma ne y'a fɔ yan. Bon dakuruɲa kelen de b'i bolo parce que y'a ka heure sera. A di y'a ma. An tɛ taa y'a voilà an seginna ka na Janginɛ Joe Biden kuma tun b'i bolo. Brahma, kuma in ti dɔwɛrɛ ye dɛ mɔgɔ kana na kɛ fɛn dɔ ye k'i yɛrɛ fara quoi. Gɛrɛn. Voilà. Gɛrɛn k'i furu fara. K'i furu fara. Ale b'o de kɛ o gɛrɛn b'o de kɛ o. An ta ye min ɲini kana k'o de ye. C'est dire que mɔgɔw ti k'u ka jamana nafolo ta ka n'o di aw ma ko dɛmɛ dɔw b'o k'u mago ye a bɛ fɔ k'a ka taa sira min fɛ ne ye kuma in daminɛ bi ne ka kuma bi fama b'o la lakana ko maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'olu kan ka lakana kɛ n'a fɔra k'olu yɛrɛ de bɛ nin baara sugu kɛ i ye yɔrɔ min fɔ ko mun yɛrɛ intendance militaire aw ka mɔgɔw ka nafolo ko ɲaga sinon nin ka nɔgɔn koyi nin ka nɔgɔn n'a dɔn k'aw tɛ se k'a baara kɛ hali a k'a fɔ ye n'i bɔra banque manager a ye taa don ye i ka na n'a papier a banna a ka taa mɔgɔw ka salaire verser mais Union européenne ka nin mun filɛ nin n'i y'a kɛra nin t'a siɲɛ fɔlɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ parce que kangari dara mais a fɔra de dɛmɛ in bɛ tigɛ a bɛ tigɛ mais u ka bɔ k'a fɔ publiquement yɛrɛ ka diɲɛ bɛɛ ladɔnniya la nin y'a siɲɛ fɔlɔ de sinon nin t'a tigɛ ko fɔlɔ o parce que a dingo juguya de a warala n'i ye kangari da ko la a ti ban i fana b'i kantigɛ da min i b'o yira merci u sɔn fɔ ka tila k'u yira diɲɛ na de n'i yirala diɲɛ na ko min na ne bolo n'i hakilima i bɛ sigi o kɔ sinon kɔrɔlen a bɛ tigɛ fɛn tɛ fɔ maa si mais yen na k'a tigɛ ka tila k'a fɔ bɛɛ k'a mɛn o kɔrɔ karisa trop c'est trop vraiment u k'a lajɛ u ka taa mɔgɔw sara verser banque la u ka taa ta a banna i ta tɛ o walita de don jamana de ta don peut-être que n'a taara banque la fana min kan ka tigɛ ka bɔ a la o tɛ se ka bɔ a la mun kan ka tigɛ ka bɔ a la tuguni et puis vous dogo fɛn min voilà c'est une question de transparence secret de défense parce que kura tɛmɛna banque fɛ an ka surasi bɛ da dɔn nin bɛɛ kuma wɛrɛ de ayi o tɛ genre nin bɛɛ kuma wɛrɛ de n'i taara n'i nana minɛ i tɛgɛ la i kan ka min bɔ ka di i taa ni na tuguni ka dɔ bɔ k'o di olu ma ala ka sabu ɲɛ an ka taa
kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da. Le retour fanfare de Madame Traoré. Le retour fanfare de Madame Traoré. Voilà, tanti Kari Kalmos, Kegi Kalmi. A fɔra ten. Madame Traoré. Le retour fanfare. Sedim Star. Sedim Star. Ouais. Tawarkala. Seguro do Cheikh Dedo. Aflabe. Janere kuruza ne ka makura moi je parle de toi. Non, ne kana je ne koromso ma mi dele atu. Wallahi. Atoiza. Non rotui. Jane mwene. Nkorogai. Oh, akai. Balom zogo galene. Ai akai. Ai. C'est bon. Akai. Même na dota. Hein? Ai foi. Balmom zogo agelo be dota alishu oni pate juru zero tena nya ne ni kuma fo so madai no ni kuma nunti fanga dare kere ka bongo shidi ka kungana a parler do ne ndo do nyam vonga abnata ira abigi tare fo parce que ni balmom so ni kale balmom so ni kale ni ma wote ma domna kuma be ote ni obeke no beke domina odno ret na iga fo kibe flananta otana wi wa aku anege Ya Jalo boulevard de l'indépendance ko bejedo bejedo ni jama bi ko i ka démonstration de force ibita akay ode okumu ngono M5 RFP ko ni ala ye juin kalo kile 4 irana ko bena wele bla mauma ukabo iko kono kulu kata boulevard de l'indépendance kan namanya ka foko salon ni wati kele na wele bla la jama ma le 5 juin ora de mouvement to da ko M5 zenata yake le 4 akunta dore sabula salon le 5 o bena jumama nyina le 4 o de bena jumama o kama nyinanta o gra le 4 ko bela jelenka bo pour lancer les hostilités kone baraw damnele ha uliga jo yimina ka damnele à partir de 4 juin labe mega sabati tukoya mina ko ali makro munu be M5 la ni ubora ko beka fara nyogon kan ka ke boli ba kuru klenye ninga uga ngania ko oira je parler mekmare 5 juin minute était là-bas mekmo ay 5 juin arrêté uya asigi domina ni kulu femen siga domina ni abe ne kuma abekeri nyana abe MK wo semasi bon FSD kon makiyana o makiyana voilà FSD makiyana mais ube uga troika yi wa fen troika kerinyana asigi do semasi siège la okera sogele kumata FSD tokola shangmore kumata MK tokola ko jim kumana semasi tokola waso anko Mali olu mana folo ananyo wana chama anko Mali ote muriboni madame Shika Tusu MDP oui Marco ni bennu waso olu fene mana mais le 5 juin ko fait olu benana merci voilà ko ubena bo le 4 kata boulevard au sanfelala akuma de fleni biere 14h professeur Tambulo professeur Igasa Maiga ale miye M5 ni nanziraka me fo ma be dale de ma ka kala nanziraka na le déclaration kala nanziraka 14h pile amena ata ale branché MK di anga page sanfé ote professeur Ibrahim Igasa Maiga voilà bon jangine ko bolibe mais anga kuma di tari ma folo tari ko bolibe boulevard l'indépendance bejedo ugabo uga doucement ka saira parce que finalement on sait plus où on va quoi finalement population est on me nyinga na ke spectateurs ou bien population me nyinga na mas on a été trop manipulé quoi finalement on sait plus et sans kelen bi mas do torani kolaw ameta don ameseu saloni nyongma ako bule nga bu mas do torala do tarabi ko lu beta sente kono ko minu torala re ko lu torala jamanari mas lu be ka munke sitan ukola mune borala mas foshima boala c'est vrai ame bo ame manifester anga hakewdo
jamana kɔnɔdenw bɛ bɔ mais est ce que ni zeyina n'a fɔra k'an ka bɔ masi an t'an hakili jagabɔ siɲɛ fila. Ok. Kuma tɛ nin ye Makura? Mas c'est normal parce que fanga ye jamanadenw ta de ye ni jamanadenw y'a jateminɛ k'a fɔ ko jamana marabaga minnu bɛ yen u bɛ yɛrɛ sagokɛ de la a ka d'u ye jamana maracogo kun ka taa taabolo min fɛ n'o tɛ ka kɛ donc c'est normal u bɛ se ka bɔ u ka droit don. Tabarikala. Joe Biden. Bon, masi n'i ye nin kuma nin bɛɛ jateminɛ ninnu ka kuma in ye mun a bɛ mun yira dɔrɔn parce que u y'a yira k'a fɔ u ni bandaw ye ɲɔgɔn ye laɲini tan a laɲini tan de la ka kuma fɔ yan donc o tan dira bandaw ma donc n'o o tan ni fɛɛrɛ sera ka sɔrɔ a bɛna fɔ a sera fo 17 ma a ka ca mais kuma yɛrɛ ye min ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ foyi ma ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ foyi ma ɲɛnabɔ donc ninnu kelen tɛ kunu bɛn kun bɛ yan nɔ bɛn bɛ MDP de la hali n'a sɔrɔ olu tun bɛ M5 na bɛn yɛrɛ ko ko ɲɔgɔnyew bɛ sen na ce qui veut dire que hali n'a sɔrɔ hakilinaw fɔra ɲɔgɔn kɔ wagati dɔ la mais jamana ko la n'a ye k'a fɔ aw ka kɛlɛ kun ye mun ye n'o o tɛ ɲɛ a tɛ sabati donc bɛn ɲuman na wagati dɔw se mercenaires a b'aw sigi tabali la a bɛ kuma ni mun kan ka bila yɔrɔ min na o bɛ bila mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ jamana in bɛ taabolo min kan bi tiɲɛ yɛrɛ la foyi ma yɛlɛma i tigi Kɔji min yɛrɛ y'a fɔ e ka kuma la a ka interview la k'e k'i fɛn kelen fɔ ale ye ko mun yɛlɛmana e dun de bɛ ɲininkali kɛ. Cɛ i bɛ ka segin ni kuma in kan siɲɛ caman dɛ. I m'a ye bɔn e de bɛ ɲininkali kɛ. Ayi mais nin ye siɲɛ joli de ye don o don i bɛ segin a kuma kelen kan. mais temps de don an bɔra pour que yɛlɛmali ka kɛ. Mais Kɔji min ne tɔgɔ fɔ k'o la sisan. mais problème ye min ye sisan a y'a fɔ e de ka émission na dɛ ka ne de to kuma la a y'a fɔ donc n bɛ k'a fɔ o de la ça veut dire que a n'a ka ko bɛɛ hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ système kɔnɔ a ye mun fɔ n'o ye tiɲɛ ye hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ minɛ a tɛ minɛ a bolo sinon temps dun foyi ma ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ mɔgɔ ma minɛ ko a ka fɔ k'a ye dunkojuguya kɛ san 7 tɛmɛnen mara la mɔgɔ ma minɛ k'a fɔ ko o ye i b'a jɛnɛ i bɛ k'a ka fanga yɛrɛ kɛra n'i kun ye fɛn dɔ kɛ n'a ma ye i bɛ taa bila poste wɛrɛ la mun ka ɲi ni kɔrɔlen ye donc an ɲɛ b'o kelen de la bi jamana in kɔnɔ foyi ma yɛlɛma e ta ka train de vie bɛɛ b'a nɔ la donc kɛlɛ dun kɛra fɛn minnu kama ni fɛn ma yɛlɛma o la ni kɛlɛtigiw bɛ yen ni dɔw y'u wɔlɔ ka bɔ Choguel yɛrɛ seginna a kuma kan kunun tuguni n'a ka di ye minnu wɔlɔla ka bɔ k'u bɛ se ka segin ka na Choguel fana y'a fɔ donc k'u bɛ segin ka na jamana ko de don mɔgɔ ko tɛ donc u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la olu ye transition ye u b'a bilan bɔ k'a jira mɔgɔw la u ma se ka u ye mun kɛ olu b'a jira diɲɛ bɛɛ la diɲɛ maa k'a ye ani k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn kun t'olu bolo ka a kɛ transition in kɔnɔna la ko tɛ tiɲɛ ye document kun b'olu bolo u y'a proposé ye bon ne bolo c'est des bonnes guerres Mali kɔni ma lafiya dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛw kelen na. Donc le nom Joe Biden est apuré. Merci. Am da ɲɛfɛ. Il y a quoi? Ko le nom? Joe Biden. Et quoi? Ah. Jɔn o de? O mun kɛ? I kɔni bɛ nin fɔbaga dɔn. A jɔn don? Ne t'a dɔn. Makura e b'a dɔn dɛ. E b'a dɔn. E b'a dɔn. Mais Joe Biden ni maa caman bɛ bataki ci k'a to k'a fɔ Dawuda Tarawele fo ka taa se Imam Bugula ma o ka ca dɛ. Imam tɔgɔ b'i ka kuma la dɛ. I ka ca Imam b'a fɔ. A tɔgɔ b'i ka kuma la dɛ. Imam bɛ Joe Biden fɔ. Muktar Wan ko a bɛ a ka consultation na walasa ka gouvernement kura ko o former ɔ n'i ye kow ta k'a lajɛ ani maa caman ye ɲɔgɔn ye o maaw la sa i b'a ye k'a fɔ ko ani sema o ye ɲɔgɔn ye n'o ye kulu marifatigiw ye olu ko k'u bɛ don ani EPM ye ɲɔgɔn ye olu ko k'u bɛ don EPM o tɛ Tireta ni a tɔw ye Ensemble pour le Mali olu ko k'u bɛ don Jigiya Kura Useni Amiongino Pulo olu ko k'u bɛ don ARP olu ko k'u bɛ don COFOB yana ye COFOB dɔn dɛ voilà i terikɛ b'a la olu ko k'u bɛ don URD ko k'u bɛ don ADP Maliba olu fana ko k'u bɛ don RPDM bamanan Cheikh Modibo ka tɔn olu fana ko k'u bɛ don a bɛ kɛ maa joli la ko département min bɛ yen ko o ye 25 ye i b'a fɔ charte ye a fɔ cogo min na maa 25 charte y'a fɔ ten nka kuma dɔw la ni a bɛ fɛ ka fɛn charte bɛ da kɛrɛfɛ ka baara kɛ ni constitution ye a bɛ bɛn a bɛ bɛn dɛ ko n'i ye o ta k'a lajɛ ko M5 ko olu consultera olu ko k'u ye laɲini min kɛ bandaw la ko o laɲini ko garanti ka di olu ma olu ka sɔrɔ k'u ka jaabi ko o di olu bɛ k'u ka jaabi makɔnɔ bandaw la
n'a ma ɲa k'a fɔ ko bandaw nana sɔrɔ a ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye UNTM ye lettre cira olu ma olu ko k'u tɛ lettre jaabi ko u mago foyi t'a la k'olu bɛ laɲini min ko o ka sabati olu ye UNTM ko ka foyi t'a la UNTM kɛ ko ka foyi tɛ ayi o ma taa o ko maa jaabi u mago foyi t'a la système u n'olu ye ɲɔgɔn ye u ni CDTM ye ɲɔgɔn ye u ni CMT u n'o ye ɲɔgɔn ye u ni société civile ye ɲɔgɔn ye u ni diinɛmaw ye ɲɔgɔn ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni u kan di k'a fɔ ka di olu ye ka don gouvernement a kɔnɔla la nka ko min kɛra Ngori ye sa anw ka tɔn n terikɛ ka tɔn ACRT u ma ɲininka mais fanga t'u la o diyara ne sabali sa ACRT fanga tɛ ACRT Aïcha mɔgɔ bɛ nin ko k'i tɛ Kawjim ɲininka ne yɛrɛ nin ne siɲɛ fɔlɔ ye kay e siɲɛ fɔlɔ ka jumɛn mɛn ayi a bɔlen fɛn na a taara Aïssa me ka a terikɛ ka fari son ami de tous les jours Makura ACRT ɲa mɛ sa ACRT kɔni mɔgɔ kelen Aïe, Johnny, Aïe, viens nous fier. Fat Balaja. Donc, le nom Joe Biden est apuré à répondre. Koka Javi. Nasoro Bemseka, il veut Joe Biden. Nasoro Wuro Chiraka. Tamaro Majaka. Ali Tamaro Majaka. Comment dire comment Alhaji Issa Kawjim kale carton comment concerter mais Kawjim ne représente rien. Mais non, il représente la CRT. Non, ACRT. Lui-même ACRT. Lui-même. ACRT. Il s'auto-représente. Appel citoyen pour une transition réussie. Appel citoyen pour une transition réussie. Un parti donc on a tora parti kelen na no ba kono mo ba kono o kun fadi Forum africain pour le développement mo ba kono mais voilà mais ne kon baro ay no ka concerté bon c'est le 4e vice-président ngale de ba ñefé ni inclusivité ko do ka concerté mais si c'est une question consulter ay mais si c'est une question de représentativité Kawjim ne représente rien c'est pas Kawjim ça c'est l'ACRT bon ACRT allez nyama me fanga mu fo allez ACRT nyama non ma fo ma da nga ñonga tombu ma fo mais anga ñonga tombu ay me fanga mu fo non ACRT ne représente rien non ça représente ay ACRT ça représente anga ñonga matida les jangine parler non ma fo etada nga tombu ya quoi tontene bolo la quoi ACRT ne représente on n'a pas besoin ngono de ka soro mo ta kala non mais c'est mon tontene bolo c'est mon ami 2018 c'est ça allo an sɔgɔma ma Fofana somɔgɔw nba bana Fofana Falajɛ ni fɔ ka bila ka somɔgɔ bɛɛ fɔ Mas ne min ka message di M5 mɔgɔw de ma hali ni bɛɛ donna en tant que garantie ma d'u ma u kana don munna Mas fɔlɔ la u y'u ban mɔgɔ caman m'u nɛni k'u ta tɛ jamana ko ye a kɛra a wolola juma na a filɛ dɛ kabiri ŋaniya tɛ ninnu na ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ koyi e ko ten wallahi ni ŋaniya b'u la an tɛ se yan o kabiri fɛn tɛ sigila cogoya min na a fɔla k'a ma ɲɛ gouvernement yɛrɛ tala cogoya min na a fɔla k'a ma ɲɛ parce que u y'a dabiri M5 mɔgɔ ɲuman minnu bɛ yan mɔgɔ ɲumanw de ko don dɛ u siranna n'olu donna u b'a dɔn an tɛ taa nin sira fɛ o donc u y'u teliya ani minnu tun bɛ M5 la place ɲini kama olu bolila ka taa far'u kan kabini an b'a fɔ wagati min ko a ma ɲɛ ni dɔw yɛrɛ bɛ bɔ k'a fɔ ko k'an ta tɛ jamana ko ye a bɛ cogo di bi a filɛ dɛ voilà donc M5 mɔgɔw toujours ni garantie ma d'u ma u ka t'u ka position kan a bɛ laban tiɲɛ de ma hali n'u y'a sogolo match a bɛ tila ka tiɲɛ bilahi ala t'i nkalon fɛ ala ka tile yɛrɛ ya rabi an b'i fo allo Mas ça va saba i yɛrɛ don baasi foyi tɛ yen n'i fo a diyara n ye n ye Janginɛ fo u bɛɛ tulo b'i la
Kanga yera ka kuma ko bugula autorité morale ma fo autorité morale ma fo kabiye sidi beni dawni ga ter chamana musoma befo mas ni gouvernement ni gouvernement ni partage plateau di oui togodi mas ni gouvernement te ka roshi sabula mo fen fen na consultera kana ni amena ni gouvernement ni me blalen ka Moutarwane 8 mois ke rien n'a marché avec bora ka fo san fuite kengelente yisena ka fo fuye atara ka tabde déclaration de politique générale ni ke à l'assemblée ama kelen ka kono donc ni gouvernement mi mesigi parce que mo do be y a des politiciens qui sont frustrés gouvernement sigili na o ma do kono donc un gouvernement qui kula do kono pour que o be senga na partager gâteau ke o guda de tugumna anga se anga bara ke tugumna ni gouvernement mi na sigi o kandoro ne ganyo de ni gouvernement itena bara fuike ni meta mali ga intérêt ga ko mali la tanye pour que la insécurité ni ton bon mali konona la mais juste un partage de gâteau de guita soro anga transition kanga la fia la pour ne pas de mo wana kana annui donc même il faut respect ou be saminga on va continuer au fait sabula ni mo tara na utara ka taka kuma doronke garantie tala chini autisenga bo kawdo kuma doke donc tant que ma garantie soro jamais de la vie allouer sa pauvreté qu'on a la sa manifestation qu'on a là on va continuer au fait on a des gouvernements qu'on a là ka tout yere to ke mo be de gouvernement qu'on a là c'est pour aller juste bouffer un peu et puis kani c'est tout masala ka clair dama merci ami Foyouba 20 18 65 allô Anche. Allô, Max. Comment? Comment bedi? Daudo ka bo falaje. Ah, bula burange. Bula burange ndifo. Ndi plateau mo ko befo. Nane kontana bi semaine na kuma flade. M5 ne be M5 de kono. M5 ka hakili ale de ko na IRD de la. Parce que hakili ngena ma tunde IRD de la. Ole fana M5 fara kata. Parce que onu ko olu ni gouvernement qui sigira sense ani bandaw ani premier ministre format hali kuma kele ala bo en sigi se ka sigi tuguni ka kuma ko ayna do dron al se ka te ako flare ay ne ko nde M5 ko hali sisa obi tigo ka kuma la na kadi mali be ka do parce que ni ke ka ni gato tiade aw ma yele ni ma yele aw be wuli ka do aw ta do min kama ya ay ta do garantie la ko ni 8 mois de tora be to ko se ka tieni ni 8 mois ni kono kuma flana haidara ka mifo anga sabari anga mala bidinya yini anga fara kemen nan fanyini anga farodula mbalma muso fana sigilembe tableau la obi se ka do fara ka anga sabari anga fara barma kunna anga jamana ni laje merci beaucoup wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh somo beri amba alhamdulillah jalo mbaw beko ajarani kome foli bla adama ben jaraka kamba ko tabarkala kamba ko ni transition mo nyena ko ni ara sama ko Francis ka tabulu mu bulu ku ka bla plana yi ni ala sama mina te imam ba mu digoma donc ni ala sama mina bugula wule an ka jira kuma imam ta ala ta ko ke di ani imam sigilunu na nga aka wuli ka jo abi wuli ka jo ala ta ko ta yo bunya danka o menan tin tarani na yi gon consulter ni an kan ka wuli ka jom gambo ke jamana ki to sanki ni ala sunama wuli ka jo abi ke ni be ga jamana ko no dun japa ka surati to japa parce que an ya isiya to ka sankati ya tinga ka sankati ya yan ku yere ka ta parce que ni japa ni yere bolo bari ni yere ko ni japa ko o me ku be ga jamana ko no dun japa ka surati to japa mais ala sunama kan ti tira marfa ni wallahi nous ma gele mo be boy démocratiquement inchallah merci allo grand mas imisoma somo bedi mamadou kulubali tumazana kulubali yemme le so sanfé ki ñini chufé odo voilà wala o chedo non masi o kanu ga baray de siga foitala warto di sanu to faut ko soro voilà donc comme patron refoné markoy aklubila bitabe jumanega bon abedo bala voilà bon ne ka hakina mi di mas
o ye énergie bɛ ka baara min da en population kan ni o ye 2000 crédit ta le premier i bɛ 100 kilowatts sɔrɔ mais n'i y'a ta le 15 a bɛ kɛ 60 kilowatts ye o tuma an ka 40 kilowatts bɛ taa min ni facture b'i bolo n'i bɛ courant sɔrɔ 3000 kalo o kalo ni courant tigɛ cayara kalo min na facture bɛ na 4000 donc ne bɛ wele bila juge ma k'a bila procureur ma ko outrage à population parce que outrage à magistrat olu bɛ wuli k'o kɛlɛ kɛ o b'o tigi don kaso la donc an jamanadenw de ye juge dɛmɛ k'u ka kɛlɛ kɛ 3 mois k'u dɛmɛ k'u ka laɲini sɔrɔ olu ka laɲini sabati donc an jamanadenw fana k'u ka wuli outrage à population parce que ka outrage population de kɛ anw fana na an b'i fo donc ka énergie saisi waati dafara an b'i fo kosɛbɛ outrage à population a kɛra seko ka brochette ko ye sɔgɔma brochette da ka di nka ni su kora dɔ bɛ fara a prix kan ko filɛ nin ye dakuruɲɛ kelen tari ka bɔ kɛnɛ la Thomas Kifo k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tun sɔgɔlen don anw na sɔgɔmada in na CFM ka juma o juma grand direct kunnafoni min don min kun b'an bolo bi ka da u tulo kan o de ye nin ye k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi ye juma ye halisa Ala ka jamana in basigi yarabi Ala k'an kisi ɲɛmaa juguw ma Ala ka na ni mɔgɔ ye jamana in kanu bɛ min na mas Kifo awɔ Makura Sedim Sall Mas me Traoré fo afo Sedim Sall kono afo sa ana baraka ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Sedim Sall kono awɔ Sedim Sall kono ay mas kana to kam la kuma ay o ye kɔni mas me bay ba ko mas muso to ya kuma fo ça ay ça c'est du réchauffé mais mas c'est bien elle est venue en fanfare non elle est venue en fanfare Sedim Sall mas me bayba fo mairie du district kono ka gagne jakte fo mairie du district kono ka nga nyama fo koro bubula nga foli baye ka siribe ko na me flaw to fa ko ala hakliti to alela donc ka nga kala semaine tabarka dana kumate mi prene kunata kune kam sutisha ay nama prene kunata micro ay me micro kuma micro manga mora me dare be kuma tiga fene ki bolo seri jangne amasi tiene ka kami warte ne bolo bi ne la tiene ne wale weekend dore kaminde jangi bolo seri ay masi ne ma fu masi ga weekend kame ka be fu ibi bolo juma yɛrɛ danu islamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana ala ka kulusuma ma ne ma foyi ye ba bolo seri nim ay ne ma bolo seri la weekend dore tɛna kɛ jagne bro ne a tɛ ne bolo i ka weekend bɛ ka argenté a tɛ ka dore ya jalo 14h pile magu sogoleto anga page la femiye Ibrahim Igasa Maiga amena ale bisimila ka befo ala ka dendi jamana in kanu be demina ala ka malikisi wassalam